Anga ministre min kɛ bara bɛnnen don sɛnɛko yakubali bunakun ka ale tagama kɛ ka taa Congo Brazzaville ka se ka taa i sen dɔ bara la mun bɛ tali kɛ sɛnɛko bunakun ka o sigi tako filanan o kɔni kɛnɛ kan an bɛna da don la ko walawala ko da aw tulo kan. Ayisi jamana saba o tɔgɔyala ka yira k'a fɔ ko recommandation 39 ɲɔgɔnna bɔɲɔn ko kala donna olu de la olu taara bala ka kɛ ni barasira min ni o bɛ ka kɛ anw fɛ yen nɔ ni o ye digitalisation ye ka se ka jamana ka cakɛdaw ka olu kɛ bɔlɔlɔsiraw olu tafan ɲuman dɔ ye an bɛna da don la ko walawala ko da aw tulo kan ka kɛ ni bi tɛnɛn ni o bɛ bɛn utukalo tile 3 san 2026 aw ye aw dan ka se. Bi kunnafoniya ale bɛna dayɛlɛ ni an ka jamana kɔkan kibaruyaw o ye minnu bɛ Mali ale kun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ministre min ka baara bɛnnen don sɛnɛko ɲɛnɛbɔli bunakun kan ni o ye Dɔnifa Ibrahima Samake ale kɔni sera Congo Brazzavillekaw fɛ yen nɔ ka kɛ ni bi tɛnɛn ni o bɛ bɛn utukalo tile 3 o ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko baara ko o bɛna ta ka o kɛ arabadon ni o bɛ utukalo tile 5 san 2026 ni an ko o ma ko grande foire agricole ni o ye foire belebeleba ye mun bɛ kɛ sɛnɛko ale nasiraw olu fɛ o tako filanan o baaraw bɛna ta ka o kɛ ka yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛna kɛ fɛn min kɔni ko jamana ɲɛmaa ale kɔni ka yamaruyaw kɔnɔ ni an ko o ma ko Denis Sassou Nguesso ka yira k'a fɔ ko o baaraw bɛna ta ka o kɛ fɛn min kɔni utukalo tile 5 ka taa bila a tile 20 ni o bɛna kɛ Bamabu Mingali sous le thème ni a thème kɔni bɛna ta ka o kɛ nourrir la nation et honorer la patrie ni o de ye ka jamanadenw ladumuni o de ye ka faso ale kunna wolo ka yira k'a fɔ ko nin baara in kɔni kɛnɛ kan a bɛna kɛ sababu ye ka na ni sira baden de walasa ka fara ɲɔgɔn ka kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma la ni an ko o ma ko coopération Mali ale ni Brazzaville olu ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛko ale bunakun ka se ka fɛn min kɔni ye cakɛlaw minnu ka baara bɛnnen don sɛnɛko sabatili bunakun ka olu yɛrɛ fɛnɛ ka se ka fɛn min kɔni ye baara sira caman ni ka olu sɔrɔ Mali ale ni Congo Brazzaville olu ni ɲɔgɔn cɛ o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ka kɛ ni AES jamana saba ka fara ɲɔgɔn kan ye walasa digitalisation ale bunakun ka kan an ka jamana ka cakɛdaw ni ka olu ta ka u kɛ fɛn min kɔni bɔlɔlɔ ka baara sira jolen dɔw ye ni o de ye ka modernisation ka o ta ka o di u ma ka yira k'a fɔ ko baara ko o kɔni tara ni ka o bila sen kan walasa an ka fonction publique ni o ye jamana ka baarakɛlaw ye ka se ka o baara tɔw ni ka olu laban o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye recommandation ni o ye hakilina jolen 39 ɲɔgɔnna bɔɲɔn ko olu de ye ta la bala ka yira k'a fɔ ko nin baara sira mun bɛ yen nɔ a bɛna kɛ sababu ye ka bɔlɔlɔ sira kɔni la yakubaya anw fɛ yen nɔ walasa baaraw olu ka se ka ta ka u kɛ ka bɛn ni bɛnsema ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ an ka jamana ka cakɛdaw olu bɛ tali kɛ cogoya mun na fo ka taa se administration ni o ye jamana yɛrɛ ka baara yɔrɔw ye olu ko olu bɛna lata bunako min kan ka kɛ ni jamana ka fɛn min kɔni ye baaraw ye ka se ka olu la tilenni ka u kɛ jɛlenya ale ni tilennenya o kɔnɔna na ka kɛ ni AES jamana sabaw denw bɛɛ lajɛlen ka lafiyaw ye ni o bɛ tali kɛ Burkina Mali fo ka taa se Niger la ka yira k'a fɔ ko o bunakun kan ko fara ɲɔgɔn kan AES ministre olu ni ɲɔgɔn cɛ ko o bolo dalen don octobre kalo nata san 2026 in na mun baaraw bɛna ta k'o kɛ Wagadugukaw olu fɛ yen nɔ walasa ka ni digitalisation hakilina minnu ni olu taara ni a baaraw olu bɛ sen na dɔɔni ka se ka olu kuncɛ o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O nasira kelen fɛ Bamako faba kɔnɔna na dɔgɔkun kelen min taara bɔlɔlɔ tɔgɔya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yira k'a fɔ ko o tako naaninan o kɔni baaraw olu kuncɛra ka kɛ ni an ka ministre ɲɛmaa général de division Abdoulaye Maiga ale ka yamaruya jolenw olu ye ka yira k'a fɔ ko tile 5 kumaɲɔgɔnya ko o taara ka o kɛ kumaɲɔgɔnya minnu ni olu jijara kosɛbɛ ka kɛ ni hakilinaw olu tali ye walasa fɛn min kɔni ye an ka bɔlɔlɔko nasiraw olu bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na ka yira k'a fɔ ko o bɛɛ kɔfɛ ko jɔnjɔn taara ka o di cakɛdaw ma cakɛda minnu ni an b'a jigiya k'a fɔ ko siniɲɛsigi ko o bɛ olu ye espace AES ale kɔnɔna na ni o ye AES jamanaw ka bunakun kan ye ni an ko o cakɛda ninnu ma ko les start-up ka yira k'a fɔ ko an ka ministre ɲɛmaa ale kɔni kɛrɛfɛ an ka ministre min ka baara bɛnnen don kɛnɛyako sabatili bunakun kan ni o ye médecin colonel Assa Badialo Touré ye ale yɛrɛ fɛnɛ ye ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli mun na ni a ye o kuma ta ka o kɛ an tim olu ma olu kɛrɛfɛ min na ni a ye a ka détermination ni o ye a ka jija
ye ka o ta ka o fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulikajɔ belebele ko o bɛ ka ta ka o kɛ walasa fɛn min kɔni digitalisation ni o ye bɔlɔlɔ kan baaraw olu ko ɲɛnabɔli bunakun kɛ ko o ka se ka ta ka o kɛ fɛɛrɛ sira ye walasa kɛnɛya ale ka se ka sabati jamana kɔnɔdenw ka se ka kɛnɛya sɔrɔ ka a ta ka a kɛ plateforme olu kɔni ko baaraw la minnu ni olu nɔgɔya bɛna sabati jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen o sɔrɔ bon n ye nisɔndiya belebele sɔrɔ parce que mɔgɔ n'i ye baara kɛ que n'a yirala k'a fɔ ko k'a baara ka ɲi k'a ni jɔnjɔn dɔ ka kan k'a ni fɛn dɔ ka kan donc déjà o ye kunnawolo ne yɛrɛ ma kunnawolo n yɛrɛ n ka famille ma ani o ye kunnawolo fana ye presse malienne ma parce que chaque jour an ka don o don an ka baara dɔ ka maaw kunnafoni donc an bɛ thématique caman ta an sarala an ma sara ou bien jɔnjɔn dira jɔnjɔn ma di an bɛ sɛbɛnni na donc ni concours yirala k'a fɔ ko i ka sɛbɛnni kɛ n'a sɔrɔ ko n'o ye denmisɛnninw ka hakɛ lafasali ye n'a sɛbɛn diyara k'a fɔ ko k'a baara ka ɲi donc o jɔnjɔn bɛ d'i ma et que ne de sugandira a ko kɔnɔna na donc n bɛ ala fo ka barikada vraiment o ye nisɔndiya belebele ye ne yɛrɛ ma. lakanani ko bunakun kan an ka état major général des armées ale kɔni ye kunnafonidi kɛ ko ka u ladɔnniya ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko baaraw ko olu tara ka o kɛ an ka finitigilakaw fɛ ka kɛ ni juillet kalo tile 31 o don ye mun baaraw tara ka o kɛ Megu ni o bɛ Mopti kɔni mara la ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye banbagaci wale maaw jɛkulu fila minnu jɛn bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni o bɛ tali kɛ Jinim ale ni FLA la ko u maa caman kɔni ko dankari kɛra u la ni u kun kɛlen bɛ ka u yɛrɛma yɛlɛma ka kɛ fɛn min kɔni ye maa wɛrɛw ye ka yira k'a fɔ ko ka kɛ ni utukalo tile fɔlɔ ale ni utukalo tile fila ko baaraw ko olu tora sen na an ka finitigilakaw fɛ sandarekaw olu fɛ yen nɔ an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye baara belebelenin ka o ta ka o kɛ ka bunteni waleda banbagaci wale maa caman o kan ni o kɛra sababu ye ka banbagaci wale maaw ka dagayɔrɔ ni ka dankari kɛ o la ni o baaraw tara ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kwakuru ka yira k'a fɔ ko baara wɛrɛ ko olu tara ka o to sen kan an ka finitigilakaw olu fɛ ni o kɛra sababu ye ka fɛn min kɔni banbagaci ɲɛmaa maa caman ni ka olu kɔni dankari kɛ o la ka yira k'a fɔ ko minɛn caman ko olu yɛrɛ fɛnɛ tara ka minɛ o la ko o baaraw tara ka o kɛ tesalitigiw olu fɛ yen nɔ o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko ka kɛ ni fɛn min kɔni ye jugufuruntaw olu caman ye ko olu kɔni sɔrɔla banbagaci wale maaw olu kɔni bolo an ka finitigilakaw fɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka yira k'a fɔ ko laɲini ko o tɛ dɔwɛrɛ fosi ye ka se ka kidali ka lakana ni ka o sabati o nasiraw fɛ an ka fɛn min kɔni état major général ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko fɛn min kɔni wulikajɔ belebele ko o talen don ka o kɛ ko finitigilakaw kɛn bɛ ka kalikan mun di k'a fɔ k'u tɛ sunɔgɔ ni jamana ka lakana ni o ma sabati ko o baaraw ko olu de bɛ to sen na fo ka taa fɔ an ka lakana kɔni o sabatira an ye togoya min na jamana fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Nin bɛ dan sigi aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin sanfɛ aw ye aw sɔgɔlen to an na aw tɛ fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛ kunnafoniya wɛrɛw walawalali kɛnɛ kɔnɔna na wasalam.